Zara ne b'i bila yan. Ok, ɲamɛ. Kɔɲɔmuso yɛrɛ man ka mɛn kɛnɛ ma. N'Ala sɔnna ma, I ka uniforme kuma n b'a fɔ n terimuso tɔw ɲɛna. Inshallah. I komi a man ɲi ne yɛrɛ da. N'o tɛ n kun b'u wele k'a f'u ɲɛna. O tɛ problème ye. N'Ala sɔnna ma, I ka uniforme bɛ ban sani kɔɲɔ don cɛ. O bɛ diya n ye. K'an mɛn o la. Zara teri. Ayi Zara. E tɛ bɛ jeli sare la tan cogo di? Jeli sare. Ne fa ne ma se k'e dɔn dɛ. Ha? Allahu Akbar. Nka ne jatigi muso, an ka taa suma la an ka nin kuma kɛ. Dagabana filɛ sa. E ko k'e tɛ ne dɔn. E de ka furu ma sa kɔsa in na wa? Awɔ. O ye ne ye. Mais e ye ne dɔn cogo di? Furu sago kuma yɛrɛ fɔ kun ɲamɛ. E bɛ se k'a fɔ yan sigida mun bɛ bɛɛ k'e ma deli ka ne jeli sare tɔgɔ mɛn? Jeli sare. E de kan ka mami ka furu sunu sigi yan. Mamo don I da o. An k'o bɛɛ to yen sa. E ka ne wele kun fɔ ne ɲɛna. Ne wele kun ye fɛn jumɛn ye sisan? Hey, Sunkuru, I hakili sigi koyi. N'i peresela ne jeli sare ma dɔrɔn I tɛ n diya bɔ. N bɛ ka n'i kunnako kuma dɔ de f'i ye. N tɛ mori ye, n tɛ soma ye. Mais ko min b'i kun kan, n bɛ se k'i labɔ a kalama. Wa Ala yɛrɛ sɔnn'o ma. Ne kun kan. Ko foyi tɛ ne kun kan sisan. Ne hakili lafiyalenba de. Zara, I dun tɛ sabali. N'i y'i dogo na I laban I b'a bɛɛ tiɲɛ. Mɔgɔ de bɛ furu sa kɔsa in na. Wa I ka furusa jubaju, I n'i terimuso min bɛ da ka wuli su ni tile. Ale de bɛ taa karamɔgɔso la ka t'i ka kow ɲɛɲini. Wa ale de y'i ka furuko dabila dɛ. Allahu Akbar. Fɛn min nin kuma in bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye. Ne ni Bɔkari ka nin ko in daminɛ, an kun ka di ɲɔgɔn ye. Mais don kelen, Bɔkari nana k'i b'a fɔ ko ne ye sɛ n'a bo de tobi ka taa sigi a kɔrɔ. Jeli sare, ne yɛrɛ tɛ n'a f'i ye dɛ. Mais a kɛ Ala n'a kira kosɔn. Ne terimuso min ka baara ye nin ye, I b'a fɔ ne ɲɛna. Zara ne jeli sare t'a ɲɛf'i ɲɛna dɛ. Aw dafalen don ne de ka nafigiya la sigida in na. Nka hali n'i taara tubabudala fɛ yen, a kɛ man di ka nin tigi tɔgɔ f'i ye. N'i ye ne ye ka nin fɔ, ayi n yɛrɛ t'a fɔ yɛrɛ. Nka mɛnɛni b'a f'i ye. Zara, ne bɛ conseil mun di aw muso furulenw ma. N'aw furula, a y'aw sen bɔ muso furubaliw sen na. N bɛ k'i terimuso mun ka kuma f'i ye tan. Sɔɔni dɔrɔn I b'a ka furuko kuma mɛn. Wa cɛ wɛrɛ tɛna woro bɔ a nɔfɛ dɛ. I cɛkɔrɔ Bɔkari, o de bɛna woro bɔ a nɔfɛ. N'a ma kɛ, I ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ. Allahu Akbar. U ye nɛgɛ k'an bɔ n cɛ kunna. Ni cɛ kun ka di ɲɔgɔn ye. Ne tɛ nin ko to tan tɔ. Jeli sare, n'i sera ka ne dɛmɛ, k'a fɔ ko ka segin I cɛkɔrɔ ma, a bɛ mɔgɔ dɔnbaga cɛ. Mais ne Zara ka sira foyi t'o la. Ne sera ka ne dɛmɛ nin ko in na, n'i ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn, walayi ne Zara b'a k'i ye. Ok, o tɛ problème ye. Nka ni wari kɔni b'i kun wa, n'i ka ko ɲɛnabɔlen don. Ne jeli sare bɛ mɔgɔ dɔ dɔn, n'an ser'o ma, bilahi, o bi cɛ la caw caw. Ne fila in na bɛɛ a bɛ taga ka plainte retiré, a bɛ segin aw ka furu la. Mɔgɔ kelen mun bɛ se k'o k'i ye, o ye ne jeli sare ye. O tɛ problème ye. An bɛ se ka taa sisan. Jumɛn? Ka taa sisan kɔrɔ a tɛ ɲɛnabɔ baara de tɛ ne la. N'a b'i sɛbɛn ma I bɛ ne sɔrɔ n fɛ yen. O tɛ problème ye. Sini bɛɛ n b'i sɔrɔ I ka furu la. A fɔ ne de bolo kɛra n yɛrɛ kara ye. Mais ne bɛ na. Wallahi aw tɛ ne jeli sare. Nin ne ka projet kura de dayɛlɛlen. Affaire sur affaire. N bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa karamɔgɔ Wɛnsɛn fɛ yen. N'Ala ni kira ka jɛ ye. Ni semaine in tɛ ban ni ma miliyɔn bila n kun.
n'o sisan Mali gɛlɛya ko yɛrɛ ne ma se ka foyi faamuya la n'a fɔra fɔlɔ hali kɔrɔbaw tɛmɛtɔ la ni n y'olu fo dɔrɔn olu kun jɔ ka 100-100 di yan mais sisan ni ye mun fo o dan ka classeur ɲɛna k'i tigɛ kɔrɔ ta ka tɛmɛ mais ala k'an bɔ a bɔdanko ɲuman fɛ sinon ni Thérèse tɛ ka foyi faamuya sisan Kinɛ jinɛtigi Kinɛ hakɛ to Thérèse i bɛ gɛrɛ na dɛ awɔ n bɛ gɛrɛ na Kinɛ i sigi Kinɛ ne tɛ sa ne ka mɔgɔbaw de bɛ sigi ni chaise in kɔnɔ a gɛrɛ na mais komi e don i sigi n'o don ne sigi Kinɛ filɛ sa jinɛtigi Kinɛ ne sɔnnen bɛ o jinɛ bɛ mɔgɔ caman bolo bi mais ne y'a saratuba ye e de la n ko mɔɔw bɛ bɔ fo yɔrɔjanw na jamanajanw na ka na e Kinɛ de fɛ yen jinɛtigi Kinɛ filɛ sa Thérèse o tɔ la i ye jeliya daminɛ a mɛnna ayi n'i ma jeli sara i nɔfɛ yala dabila a laban i bɛ ka formater dɛ cɛ Kinɛ o fana kuma sugu jumɛn tuguni sa jeli sara ye jeli de ne Thérèse de fana dalutigi an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tanko yɛrɛ bɛɛ to yen sa na jitɔn dɔ di yan ka te sigi mais n'i bɛ jitɔn di yan kana jigin 100 duguma dɛ 100 100 parce que te gɛlɛyalen don sisan ma dɔ i b'o kɛ o a jinɛtigi Kinɛ filɛ sa karamɔgɔ wɛnsɛn den buna hadamadenw dɔw hakili la ko wariso de bɛ mɔgɔw fɛ u b'a tigɛ dɔrɔn ka n'a d'i ma Kinɛ o buna hadamadenw bɛ yen dɛ olu hakili la ko wariso de bɛ mɔgɔ bolo k'u b'a tigɛ dɔrɔn k'a d'i ma mais ne Thérèse ta t'o ye dɛ galère de bɛ n kan sinon de b'a la k'i da ne Thérèse de la k'i gɛlɛya ayi o cɛ tɛ e yɛrɛ ne bɛ n ka wari di mɔgɔ minnu ma e t'o disi la yɛrɛ parce que ne jinɛtigi Kinɛ ka wari ti di fɛn si la k'i ban ka taa baara kɛ k'i sigi te baarada kunna ko ne ka wari di ma se o layɔrɔma la fɔlɔ ne ko Thérèse e kiminikɔrɔtɔ sanfa dugufa e de b'i sigi te baarada kunna e mɔgɔ min yɛrɛ ka muso furu bilalen don ko n'i ye wari dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn an bɛ dɔ den ɲini ka d'i ma ne ko ni maloya t'e la dɛ Kinɛ bɔn bɛ fɛ ka don ne Thérèse ka 18 de kɔnɔ sisan sinon i sigilen filɛ chaise min kɔnɔ de b'a la ka ne Thérèse da ne ma deli ka wuli ka sigiyɔrɔ di mɔgɔ si ma ka gɛrɛ ne la bon ne ko k'i ka 100 de di ne ma n'o nɔfɛ kuma de ye nin i bɛ se ka yan bila quoi ne fana ma ɲan ta n yɛrɛ koyi e de ye ne wele ka na i t'i miiri i dɔgɔnin jugujugu Thérèse ko ne ka 100 d'e ma n tɛ 100 d'i ma dɛ ni banque BDM de kɛra i kɔnɔ n'o kɛra i na fa 100 ko la i kana wuli ka taa baara kɛ dɛ i fɛnɛ i sigi nka halisa Thérèse de e ye sigilen n'i ka fini fara faralen ni maloya t'e la ala ka baara dusu don e ni ɲɔgɔnna fɛniya caman kɔnɔ u bɛ fɛn o fɛn fɔ nin dennin ka dajiya n'a ka nɛnjiya la ne Thérèse dara bɛɛ la n y'a bɛɛ ɲɛ la bi a la mais non ne Thérèse tɛ sigi yan bi Ici filɛ kamelekɔrɔ 2 ani 2 babiliba kɔnɔ dɛrɛntan ici ne y'o fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ wele cɛ nka i ye cɛ ye dɛ kamelekɔrɔ 2 ani 2 i nisɔndiya k'i ka jelikɛ kunbɛn sa ko bɛ cogo di ko tɛ cogo la i nisɔndiya k'i ka jelikɛ tɛgɛ minɛ sa ne yɛrɛ tun mago jɔnjɔnba de b'e la hali o don na n fɔra i ko Thérèse ka gɛrɛ na ici kamelekɔrɔ 2 ani 2 a fɔ an mago bɛ ɲɔgɔn na ne kɔni t'a dɔn e ye ko o ko kɛ dili la mun fa bɛ kasi i bolo ko kasi wa ayi jeli sare kan fɔ ne ɲɛna sa n kana mun f'i ye ne yɛrɛ ɲɛ de ye dili ye walahi a ye kasi da yɛrɛ kan fo ka hinɛ don ne jeli sare la isi ne de b'e deli i k'i bolo lasegin kɔ bɛɛ tɛ diya bɛɛ ye koyi ala de n seere ne ma fosi de kɛ dili la jeli sare e kɛlen no ka mun furugu de don ne ni dili cɛ ne y'i bilali k'an ka furu dilan sa nin man di n ye dɛ n tɛ jɛni nin ye fiyewu ne bɛ ka furuko tiɲɛ cogo di
jeli ko de ko f'i k'i somɔgɔw yɔrɔ yira la ne bɛ somɔgɔ dɔn wa i kɔni b'a la ka baga ne ma s'a cɛ. Jeli Sare, jeli kan ka ko dilan nin sa e kan ka fara ne kan nin ka famille créer ne la. Isif kana to kulo fila ka nin kuma mɛn dɛ i b'o problème dɔn kɔni n'i m'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ ne ye foyi t'a to ne k'i dɛmɛ nin ko in na. Jeli Sare, n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna barisa cɛ ka kuma bɛ fɔ cɛ de muso fana ka kuma bɛ fɔ muso de nka i bɛ layiru ta yen n'i y'a f'i ye i t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ. Isif e yɛrɛ kɔni b'a dɔn jeli kan ka dilanni de kɛ wallahi n bɛ layidu ta i ye tulo wɛrɛ tɛ nin kuma mɛn n'a bɔra an fila la. Jeli Sare, o diyara n ye ne Isufu yɛrɛ filɛ mɔgɔ caman bɛ ka ne kɛ suspect dɔw yɛrɛ bolo ne tɛ maliyɛn mais ne ye maliyɛn ne bɛ bɔ ɲɔnɔ de ne ye ɲɔnɔ ka de i kana ne ye tan wariba de bɛ ne fa ni ne ba mais mun ye ne bɔ ɲɔnɔ ka se yan u tun bɛ fɛ ka muso de di ne ma min tɛ ne diya ye ta ye bon o furugu de donna ne ni n ka mɔgɔw cɛ fo ka na balimaw bɛɛ sen don a ko la bon o de kama ne nana duguba kɔnɔ yan n ko n bɛna n ta ɲini n yɛrɛ ka muso furu o muso de kun ne tun bɛ fɛ k'o kɛ dugu ye barisa ne b'a dɔn ni ne ni muso taara an ka dugu la o tɛ n'a fɔ k'u bɛna muso wɛrɛ di yan bilen wa kɛlɛ fɛnɛ bɛ ban. Jeli Sare, hali ni e yɛrɛ ne dɛmɛ nin ko la Ala bɛ barajiba de d'i ma wa mɔgɔ camanba de nin tiɲɛ ɲini n'a sen n'a bolo ne y'a fɔ e Jeli Sare kelen dɔrɔn de hali Umu bilen ne ɲininka n y'a fɔ a ɲɛna ko n bɛ bɔ Mopti Jeli Sare n dɛmɛ nin ko la sa. Isif i hinɛ ye minɛ kojugu nka n fana bɛ layidu ta i ye i bɛ digi k'i sago ye nka nin kana nin décourager i ɲɔgɔnna caman de bɛ Bamako nin problème bɛ mɔgɔ min kan ni denkɛ ni ma sigi ka baro kɛ i t'a kɔnɔ t'a dɔn nka inshallah i tɛ malo sɔrɔ nin ko in na. Ne Jeli Sare se ye fɛn o fɛn ye walasa aw ka ko ka ɲa wallahi n b'o kɛ Isif nka ne bɛ siran nin fɔlɔ. O diya yɛrɛ Jeli Sare ni ka nin tɔɔrɔ dɛ diɲɛlatigɛ la.